Ambalma anula Mohamed Touré Kabo Washington DC VOA Soba kono no studio DC biye sibiri don no ye aywa desam kalo otle bisabanae samba fla oni mugan saba yoro atotora tle kele yani sanka yalama sankura damna no ye 2024 ye samba fla oni mugan nani aywa biye amba fo jemukan o tako bi nani oni bi woroni sabanai a bisimila an b'a fɔ jamukan kɛnɛ kan an bɛ sɔrɔ Bamakɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ 102 FM kan ayiwa an bɛ sɔrɔ fana radio parisien kan n'o ye fiɲɛ turukala 90 ni tomi segi kan an bɛ sɔrɔ fana radio Kumase la Moptikaw Koro mara la 90 o ni 2 kan Radio Orona an bɛ sɔrɔ la 93 o ni tomi 2 Tumutuka an bɛ sɔrɔ 90 ni tomi 3 Gawoka an bɛ sɔrɔ 106 o ni tomi 1 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔsiraw fɛ n'an ka Facebook page VOA Bambara kan a bɛ se k'an sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan a bɛ se ka bataki caman o yɔrɔ la nka bi an ka babu bɛna tali kɛ ayiwa san ni n'o ye san 2023 a bantola don an bɛna kuma koba minnu kɛra san kɔnɔ a kɛra ɲuman ye o a kɛra kolon ye fɛn fɛn min kɛra Mali kɔnɔna na a n'a kɛrɛfɛ dugu n'o ye farafina gun kan an bɛna da don o la ka se an kɛrɛfɛ jamana ninnu fana ma ayiwa kumaba ye min ye fana tiɲɛ don ni san ni a gɛlɛyara kosɛbɛ nka o bɛɛ n'a ta an b'a fɛ ka hakilina dɔn mun kɛra san 2023 kan o fana na an b'a fɛ k'a dɔn mun de kan ka kɛ aw fɛ furancɛ fanga nin ka laɲiniw san kura natɔ la n'o ye 2024 aw yɛrɛ fɛla ye jumɛn o la aw ko di sisan an bɛna an tulo kɛrɛbɔ ni fɔli duman ye yan'an ka segin ka na kuma di an ka dunanw ma ani fana ka kɛnɛ tigɛ Ambalma anula Mohamed Touré Kabo Washington DC VOA Soba kono no studio DC an ka foli bɛ a lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani minnu fana bɛ ka mafilɛ kɛrɛnkɛrɛnna nin waati nin na fiɲɛ sira fɛ n'o y'an ka Facebook page ye ayiwa bisimila an b'a fɔ o kɛnɛ kan o kɔni sigira bi bi na an bɛ yɔrɔ min na sisan ayiwa nin ye san ayiwa bantɔla don an ka jamukan kumaba bɛna kɛ o de kan bi bi na babu ye aw yɛrɛ fɛ mun de kɛra koba minnu kɛra ɲina san kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko san gɛlɛyara kosɛbɛ Mali kɔnɔ kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ ani yɔrɔ caman kan ngo bɛɛ la jamanadenw labɛnnen don ni waati kɛrɛnkɛrɛn na ka san kura ni ani ka san ni laban o seli ɲɛnamaya
Bamako ana Mali maraw bɛɛ kɔnɔna na aw yɛrɛ hakilinaw ye jumɛn de mun de kɛra san kɔnɔna na o fana na aw fɛ aw hakilila la yala bɔfan jumɛn de bɛna kɛ ni ko bɔfan o ye laɲini minnu bɛ furancɛ fangaw fɛ bi bina minnu kan ka kɛ san kura na n'o ye 2024 ye san 2024 na barisa u caman tanyana ko baw kɛra jamana kɔnɔ ayiwa laɲini caman de bɛ maaw fɛ fɛn bɛɛ ma se ka boloda a fɔra cogo min na ko kow bɛ kɛ jamana kɔnɔna na baara hukumu kɔnɔna na nka dɔ kɛra aw yɛrɛ ye mun de ye a ye mun de lakɔlɔsi an bɛna se nin kuma falen na fɛn minnu kɛra Mali kɔnɔ a n'a kɛrɛfɛ jamanaw kɔnɔ n'aw yɛrɛ hakilina a n'aw fɛtaw bɛ mun kan nin jamukan kɛrɛnkɛrɛn nin kɔnɔ ayiwa an bɛna an ka o kama ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka bi baro la a bɛ se k'an sɔrɔ nɛgɛjuru fɛ o tɛ dɔwɛrɛ 02 1 2 0 2 6 19 0 1 2 70 wala a bɛ se ka bataki caman fana fiɲɛ sira fɛ an ka Facebook page kan kɛrɛnkɛrɛnna minnu bɛ k'an mafilɛ nin waati nin na an ka bi dunanw o tɛ maa wɛrɛ an ka balimakɛ ani cɛba n'o ye Alexis Kalambre n'ale ye kɛnyɛrɛye kunnafoni gafe sɛbɛn o ɲɛmaa don ka bɔ Bamako Mali Tribune ani an balimakɛ fana n'ale fana ye kunnafonidila ye Chambel Gimbayara ale sigilen bɛ Paris Journal Mali o ɲɛmɔgɔ don an bɛ tila k'ale fana ta kɔfɛ nka nin kɛnɛ na sisan an bɛ waati kɛrɛnkɛrɛn min na Alexis b'an bolo ka bɔ Bamako Monsieur Alexis Kalambre i ni wula an b'a n'u la i ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di an b'a la tanu n y'a dɔn a kɛra waatinin dɔ ye dɛ a kɛra tile fila ye ayiwa san kɔni bantɔla don baara caman de kɛra ayiwa Mali kɔnɔ kɛrɛfɛda farafinna gun diɲɛ fan 14 kɔnɔna na nka bi kɛrɛnkɛrɛnna an bɛna an kun da ko minnu kɛra ayiwa furancɛ fanga ye baara minnu kɛ ayiwa majɛ minnu kɛra ani jamanadenw yɛrɛ ka sago an'u ka laɲiniw an'u ka haminako ka ɲɛsin san kura min bɛna daminɛ barisabu ɲina a gɛlɛyara kosɛbɛ an y'a fɔ cogo min na jamana kɔnɔ ani diɲɛ yɛrɛ fan 14 kɔnɔna na bakuruba la e yɛrɛ bɛ se ka da fila fɔ a ɲɛna nin san nin bantɔla ni ko minnu kɛra jamana yɛrɛ kɔnɔna na e yɛrɛ sera ka minnu lakɔlɔsi kuma b'i bolo n balimakɛ awa an bɛ Ala ka lamɛnjama bɛɛ fo an bɛ hakilito ɲini kɛ bɛɛ fɛ kuma man nɔgɔ min kɔni don tiɲɛ na san min bantɔla don a kɛra misaliba ye Mali bɛɛ bolo ka tugu a ye an ɲɛ yɛlɛ ko caman na a ye gɛlɛya caman jira an na fɛnɛ ani a ye a jira an na an ni an yɛrɛ sɔnna an bɛ se ka minnu kɛ o mana tɛmɛ ka bɔ yen n'i ye a jati minɛ ɲinɛ kɔni i yɛrɛ y'a fɔ kuma daminɛ na ko gɛlɛya ma dan Mali dɔrɔn ma nka ni fiɲɛ cira bɛɛ bolo b'i kunnadonni na an b'an ta makara an bɛ an ta sɛgɛn dɔn ani a ye min d'an kan o gɛlɛya kɛra politiki sira fɛ lakana sira fɛ musaka sira fɛ ani mɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka tugu bɛnbaliya caman nana minnu tun bɛ se ka kunbɛn ani tuma fɔ ka da ɲɔgɔn na tun bɛ se ka minnu bali nka tiɲɛ na ɲinɛ gɛlɛyara Mali kɔnɔ yɛrɛ de. ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an balimakɛ Sanba Tarawele ka bɔ Bamako ale bɛ ayiwa fɛ ka kuma ni ɲininkali dɔ Sanba i ni wula. a kɛra fama yɛrɛ i ni ce. ayiwa an ka foli b'i ye kuma b'i bolo i bisimila i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn. awɔ a n'an ka dunankɛ bɛ Alexis Kalambri ka bɔ Bamako Mali Tribune ɲɛmɔgɔ don ayiwa bisimila kuma b'i bolo Sanba. n bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen da yɔrɔ ma fɔlɔ tɛmɛnen kɔ a ka auditeurs Mali fan bɛɛ diɲɛ fan b'olu fo n b'i ka invité fila fɔ Alexis Kalambri ni Chambel Gimbayara. o diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la. Ala ka sankura hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma. amina amina. Wala i n'a fɔ Alexis bɔra k'a fɔ cogo min na kɔni san min bantɔ ye nin ye n'an b'a kuncɛyɔrɔ yɛrɛ la ka ban kɔni kɛra san ye a kow cayara. an tɛ se k'a fɔ ko tɛgɛrɛfɔba yera ko kɔnɔna na donc ne bɛ se ka fɛn belebele fila fɔ hali n'a sɔrɔ misɛnmanin caman bɛ a kɔnɔna na. awɔ. ka sɔrɔ ka tila ka ɲininkali dɔ kɛ o la belebele dɔ ye jumɛn ye Mali armée ka se ka don Kidali san 10 kɔ o kɔfɛ yɔrɔ min ni a donni kun tɛgɛ m'u la kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ min sagoya foyi foyi kun tɛ yen. awɔ.
donc o tare tare mais tare min do andi se ka tegere ba foye parce que tegere fo min do manga kundala jaya abana fon discours bi sena tegere fo dara la ka to la me o do o mbo explique ni mais ibta so se nya do anduna yino nya do hami ku nya do nya do anga yoro do aka kamulu me halbi gelem senu la kana fa bi jamana fancha ma fe jamana fancha ma minu bi halbi alna so anga me se ka se sama halbi na so a yoro contrôle tambulo ko sobe pour gele ko ne gara 2023 kon nana gele baj me fana sla ka fara ko courant ke ko ni dungo ko courant ke abnda ke ko mina beba do a jura mo ko soro ka ko sobe sera soro era tabla so a jura dahir me yinika parce que soro nyame bi soro era ba so dahir me rebi wolo folo donc mo tambe minu dahir me ministre le ko do courant wala donc a juro kan ka fara gele me tan chama kan donc ina fa alexia fo to mina ko ne gara san a mali nyele ko so parce que ambara san chama kala mo oh mais bi saka ngale min tuko la o ani an mbi jakulu min no seda woni e man no gela min ba no lu che est ce que o gela no no lu continuer la halibi malika herabi o la sa na tan kon nana surtout 2024 kon nana wala sami anga heraba la wa anga sadri o gela no feraj même sa ko sadri mi fa ko dakka da zero o gela la wala sa am saka hera sorani an kere fa jamana te tum parce que an kere fa jamana chama babbe an ni minu chaka gele bon on tere minu ya ka gele ko lu nafa do anguna donc mali bisa ka yelma jima do aka 2004 tawolo la mali nyemo wala sa anni ulu chaka no ko mini o bisa ko do anga gele ba wala bisa ka yelma jima do aka 2004 marata wolo la anni amina kuma di ambalma ke Mamadou Timbo ma yana nga se ka kuma di Alexima Timbo inubula allo Mamadou Timbo tlobena allo Timbo inubula aywa bismillah kuma bi bolo wa antlo bila kuma bi bolo aha kuma bi bolo allo timo do kuma ntlo bila aywa bismillah aha ture do de melo ture do kana nda ko ture mba ini che ka kana so mo weli alhamdulillah ture aywa bismillah kuma bi bolo awango aha an kwani jamana bibi na kuba muke jamana ko aka cha kusabare aha an sai da kwanan fara libre cikin nan yau nan no an ko chama ka kashe mi shi ma gyan numa o ba kuba da jamana ko min kera am mi tun to an kida dolin nu o ba dira ko sabai ko kuba da maljama kera demi don tra ko da ko sabai shutu kida doni ere ko kuba da ambulo bibi na aiwa jara ananga so jifana bara min ko jamana ko no ka jamana ka tuba mo bala ko ba da ambulo ko kala an ko ni jamana amma shi amma ba fara de me an ba don chugo inshallah bisa mi kana tura ka bana la sona inshallah aiwa ture aiwa ini chola itimbo amba ture amba ko kala ka chawaje dana amina alaka bianga inshallah ba sa ko no de tura ko no o ko ni do amba do kala ka chawaje amba la gelena amina raba amina alaka ka chawaje ya amina ture merci ture ini che timbo aywa ubena me o jara ko sebe sisa amina se ka kuma di anga dunan ke me no Alexi Kalamri Alexi ibora ka samba ga kuma ka me ani timbo ibse ku jabi yananga dado kuma se ndola bismillah oui u ya fo chuka mina titemo kan anga dugube la halamina gele chamambi sira caman jiralen do an na nga a caman be a tɛ taa fɛn fila kɔ fɔlɔ o ye a ɲɛ ka fɔ bɛɛ ye bɛɛ ka sɔn a ma bɛɛ k'i bolo don ko ɲuman ɲuman min ma se i ka doni kɔrɔ a filanan o ye an ka da ɲɔgɔn na maa caman bɛ yen n'i y'a jate minɛ gɛlɛya caman b'an kan o ye an ka danabaliya ɲɔgɔn na an bɛɛ fasoden an bɛɛ maliden kurun kɔnɔma bɛɛ hamina ye kelen ye nka ni a taara kɛ dɔw hakili la ninnu ye maliden ɲuman ye ninnu ye maliden jugu ye ninnu hakilina man ɲi ninnu hakilina ka ɲi a bɛ kuma caya a bi an mɛn sira fɛ kojugu ne kɔni fɛ bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na an ka dɔn sen yɛlɛma an ka taa ɲɛ n'o tɛ gɛlɛya minnu bɛ yen bɛɛ y'a ye minnu nana transition mɔgɔw nana u sera ka min kɛ ka Kidali minɛ ayiwa bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ a la nka ni baara bi kɛ ni bi baara kɛ
ma kelen hakili kelen ma fila hakili fila e bala ka kɛ ne fɛ hakilina wɛrɛ bɛ wali ne fɛ kɛcogo wɛrɛ b'a la o ti ne kɛ fasoden jugu ye o ti ne kɛ e jugu ye nka o ye o yɛrɛ de b'a to a bɛ se ka ɲɛ ka tugu ne b'a la ka min fɔ hali ne ti e fɛ ne b'a la ka min fɔ ne sera ka ɲuman tɔmɔ kɔnɔ k'o fara i ta kan a bɛ baara nɔgɔya i bolo ne fɛ o gɛlɛyaba dɔ bɛ an ka dugu la an ma da ɲɔgɔn na kosɛbɛ ani fɛn an bɛ siga ɲɔgɔn na kojugu. I bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna taa Kanada n'an balimamuso Asita Njayi ale bɛ nɛgɛ kan yan Asita i ni wula. An ce Mohamed. Ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Tɔɔrɔ tɛ. Ayiwa i bɔra ka kɔrɔfɔkan mɛn an kuma bɛ an ka babu bɛ min kan bi o ye san laban n'o ye 2023 ko ba minnu kɛra ani fana mun de kan ka kɛ bɔfan latigɛw la furancɛ fanga ka baara hukumu kɔnɔna na n'a laɲini san kura natɔ na i bisimila. N ce Mohamed ɲininkali diyara n ye n b'i fo n b'i ka auditeurs bɛɛ fo n bɛ maliyɛn bɛɛ fo minnu bɛ kɔfɛ minnu bɛ Mali kɔnɔna na ala ka san wɛrɛ yira n na ala ka 2024 yira n na même si il reste quelques heures là je sais pas ouais ne bɛ se ka a daminɛ ni mun ye fɔlɔ fɛnba minnu ye kɔni ye ne marqué ne ka mɛn n yɛrɛ ma a bɛ se ka kɛ dɔw ye dɔw fana marqué ka tɛmɛ ne ka mɛn le fait que u ye Faransi MINUSMA on va parler de la France mais a fɔ ko MINUSMA ka taga ka délai du MINUSMA ma ça a été au diyara ne ye kosɛbɛ et je pense qu'a diyara mɔgɔ caman ye parce que depuis très longtemps an b'o o kɛlɛ de la force étrangère tɛ se ka to jamana na k'a bɛ jamana dɛmɛ 100 ans 108 ka i bɛ ka ninnu to yen a kɛra an ye mun y'a la d'accord donc n tɛ ka don détail o la quoi d'accord voilà o diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ parce que tant que ni force étrangère ma taga jamana Mali tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ kɛlɛ in tɛ ban et an y'a ye mun y'an hakili sigi tuguni parce que force étrangère commencera ka taa Kidal b'an bolo bi c'est le deuxième élément la prise de Kidal donc an bɛ Assimi fo an bɛ gouvernement fo parce que vraiment u bɛ baara la et puis u y'a kɛ temps mun kɔnɔna na je ne sais pas élection tun bɛ kɛ politique jumɛn tun bɛ se ka kɛ minnu sigira démocratiquement avec 118% des voix qui nous ont promis l'intégrité territoriale ils n'ont pas pu récupérer Kidal donc souvent on se pose des questions an bɛ an ɲininka ka question dɔw fana poser an kun oui on est des politiques an kan ka taa élection na an kan ka taa fɛnw na mais kuma dɔ la wari minnu bɛ organiser ka élection ni fɛn ninnu organiser ni mana élection na nin filɛ de ka Kidal minɛ alors qu'an taara combien de milliards de ko élection o ma se ka Kidal minɛ parce que o manipulelen don donc o yɔrɔ fana diyara n ye kosɛbɛ kosɛbɛ d'accord donc ani fana fɛn mun yɛrɛ diyara n ye tuguni yɛrɛ ko k'a fɔ vraiment Mboufo, c'est la création de l'AES, Alliance des États du Sahel, pour les États du Sahel là. Parce que c'est une réplique à la CEDEAO, à l'UEMOA et plus principalement à l'OTAN. Nga ebe ko fo cogo mina ko oye yɛrɛmasegi ka kɛ CEDEAO ma. Ngo Mali ni Niger ni Burkina bɛɛ bɛ CEDEAO la, u ma bɔ a kɔnɔ fɔlɔ. Mais Mohamed ni jaabi o la u b'a kɔnɔ u ma bɔ a kɔnɔ fɔlɔ oui a fɔra yɛrɛ kɛ père fondateur les pères fondateurs de la CEDEAO ngo Puchisu de y'a CEDEAO sigi o fɔra Musa Tarawele ni fɛn a bɛɛ Puchisu o fɔra mun ye élection kɛ olu ma CEDEAO sigi dɛ donc Mali b'a kɔnɔ mais e yɛrɛ kɔni b'a dɔn ko kɛlɛ bɛ yen nɔ an b'a kɔnɔ mais sanction bɛ tali anw de kama. D'accord. Et on sait que la CEDEAO, au jour d'aujourd'hui, est manipulée par des puissances, par la France, on va même dire directement la France. Et le CEDEAO manipule. Ce n'est un secret pour personne. Et le fait que le gouvernement du Mali, Ani Burkina Faso, où il y a idée pour contrecarrer ça, mais je ne peux que les féliciter. D'accord. Donc, Amana Boye Fana. Niger coup d'État au Fana est rassuré. On va dire oui, bon, sauf si vous me dites oui, Mali, quand même Mali, mais ça a eu un impact sur la politique étrangère malienne dans la mesure où si Bazoum était au pouvoir, je ne pense pas que Niger pouvait de CEDEAO là. Je ne le pense même pas. En fait, je l'affirme à côté de CEDEAO là, parce que
connaissant la position de Bazoum. Donc maintenant, Niger sa coup d'État, on a Malika position renforcée. Pourquoi? Parce que, voilà, AES, bon, ça va y Dougou, ça va y. Donc je ne peux que féliciter les autorités nigériennes dans ce sens. Et on a dit, Halibi, Jamana Mounoube France Bolo, Jamana Mounoube impérialisme Bolo, Halibi, Anga Keleke, comme Sénégal, Côte d'Ivoire, a fait nous, pour que président Kassigi, Mounoube, Malika, Dougou a intérêt défend. Parce que Djebala a gagné à Kodjougou. Donc pour terminer, Ikoko, mais c'est qu'à fin du même, il faut solution. Sananga se Furakoma, era hakila sankura natola, munde kanka foloya, Furanche Fangani et Boulot. Bon, mon kanka Kuraya au boulot, je vais quand même penser à la population malienne. Il y a eu plusieurs plaintes. Débat de Djenka Gelen Yorobe. Que ce soit Ibe Mali Kono, Ibe Mali Kofe, débat de Djenka Gelen, parce que crise de Temena, Covid Bora et non, guerre en Ukraine, qui a été provoquée par le démocrate Biden, parce qu'en bas de nous, on a oublié qu'elle est de Wari Doulouma. Donc, on nous fait mon bolendo, d'accord. Et parce que nous devons bien maîtriser. Dieu, le monde est nous sommes interdépendants. En réalité, donc, nous, avons la guerre qui a des jeux fonds, donc, on sait qu'on manipuler. On nous répercussion de Malik en forcement, d'accord, parce que l'Union européenne, on a Wari taillé, Fana, en Nicoureta, Fana, nous, quelle sanction, Fana Blanca. Donc, on puni beaucoup plus, quoi. On paye plus le plus lourd tribut, on paye le plus lourd tribut. Donc, on nous impacte. Je comprends. Bébé Koukoulé la Malila, bébé Kachi la Malila. Je les comprends. Alors, mon bébé Kachi la. Ce que moi, je demanderais quand même au gouvernement, c'est pas facile. Barakanta ke yoro chaman kan, mo baraka fo. Fait yoro chaman tiena pendant d'années. Donc à force sans ko ibina sans d'abord qu'on a ko ka fo ki ba des régler, il y aura toujours des mécontents. Il y aura toujours des gens qui vont se plaindre. Bon, nebe mou funyena, c'est principalement le délestage. Sanika ou les kan sanika ou les kan blakata ereka kolosila. Matla folo. Aïsta lamé ngo sani ka wele kan bla ere bolo frontière fanga ni ka bara ni kono sani hukumu kono u ka maja u kera juma u ka bara tabolo hukumu kono nana mais sécurité nyena o u ka manja kera mu u ka bara nyena parce que u ya to sécurité doronteo kenya ko be bon, oui, voilà, sécurité qu'on y a, mais Kenyako, effectivement, Kenyako, là, je suis pas, ou bara la même, ma fin de aucun, et je sais que les gens sont en train de souffrir, surtout que Mounoumbe, zone reculo là, ou bien, Kelebe Yoromouna, réfugié Kelonoka, Bamakofa, Mounoumbe, Kogarbalwa, Mundela. Donc, nebe wele kam la gouvernement m'enfana, ça fait donc ça n'a qu'à oulouye, d'accord, et que c'est pas uniquement les fonctionnaires. Mali est fonctionnaire ou droit. 70% du Mali, là, c'est de l'informel. Au bout de brouillere. Donc, courant de tirer, Mouroka, fait un balaka, d'ahir mes sur le tchougoun, au balaka tier. Donc, il faut que le gouvernement prenne des mesures. Et souvent, quand je vois que l'énergie du Mali, il y a des gens qui peuvent consommer parce que simplement, ils sont agents de l'énergie du Mali, ils peuvent se permettre de consommer 200 000 par mois et que 10% Sarah, nous sommes en droit, nous, en tant que contribuables maliens, de nous poser les questions les plus élémentaires. À savoir que, il doit faut, Amina Koumadi, vraiment. Ok, d'accord. Initié, nous jarang kosebe, initié wala. Teliala, ambesega Koumadi, Alexis Kalamrima. Alexis, Iboraka, Balmam Soga Koumakaume. Allô, Alexis Tlobena? Aye, Tlobila, aye, chaman fort. Tiens do ni a jatimine ani Niger ni Burkina farala ɲɔgɔn kan nga ne fɛ o ni CEDEAO ti ɲɔgɔn tiɲɛ ni y'a jatimine ni UEMOA lajɛ UEMOA bɛɛ bɛ CEDEAO la baara dɔw bɛ yen walasa a ka ku a fanga la wali a minnu hamina ye kelen a ka fara ɲɔgɔn kan o ti jɛkuluba
bali oti jɛkuluba cɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan hamina b'an na an ni Niger ni Burkina ye ɲɔgɔn faamuya an haminaw ye kelen an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka hakiliw kɛ kelen ye tiɲɛ don gɛlɛya ka ca Mali kan gɛlɛya ka ca Mali dafɛ dugu ninnu kan ni ye a jateminɛ i tɛ se ka foyi de ta o ma daminɛ bi i t'i yɔrɔ si ta n'i t'a fɔ ko min ka kalan n'i ko kɛnɛya ko n'i ko sɔrɔ n'i ko lakana n'i ko furakɛli n'i ko takasegi a bɛɛ ye urgence de ye a bɛɛ ye gɛlɛya ye bon maa kelen fanga tɛ se k'a bɛɛ kɛ mɔgɔ fɛnɛ tɛ se ka mɔgɔ jalaki k'a fɔ ko i ma se ka a bɛɛ kɛ nka an bɛ yɔrɔ min na y'a dɔn kɔni ni kɔngɔ bɛ mɔgɔ min na a tɛ dɔwɛrɛ mɛn o gɛlɛya dɔ bɛ yen nka oui an bɛ se k'a fɔ baara bi kɛla baara dɔw kɛra stratégie min bi sen na bɛɛ ka sɔn a ma bɛɛ ka faamuya ani san kura la baarada ka dɔnsen ka yɛlɛma k'an ka ba bilala lakana fan fɛ ni san in na a kɛra ni gɛlɛya ye yɔrɔ tɔw la ayiwa u k'u jija ka dɔwɛrɛw fara kan mun ye ka lakana ka kɛnɛya ko don ba la ka fɛn an balimamuso da magara kuranko la ka kuranko don ba la ka tugu i bi caman ye sisan minnu bɛ taa tilen k'u sigi ka baarakɛyɔrɔ la ka segin ka taa so ayiwa n'i ka musaka ko don ba la walasa mɔgɔw ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ dɔɔni. Ayiwa sisan n bɛna kuma di an balimamuso Mayimuna Garijugo ma ale ye dugudentɔ maa dɔ ye n'an b'a wele société civile Kayi mara la ani CNT maa dɔ fana n balimamuso madame Mayiga i ni wula. Nse Ture Anura. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi tɛ yen nɔ. Ayiwa i bisimila an b'a fɔ kɛnɛ kan an ka bi babu a bɛ tali kɛ ni san laban koba minnu kɛra jamana kɔnɔ ani jamanadenw yɛrɛ olu fɛ furancɛ fanga kan ka ayiwa laɲiniw minnu fɔlɔya san kura natɔ na e yɛrɛ fana ye sigida jɛkulu maa ye i ye CNT maa ye fana ayiwa e ye mun de kɔlɔsi san kɔnɔ mun de kɛra mun de ma se ka kɛ majaw ye jumɛn mun bɛna se ka kɛ ka kow la sabati san kura natɔ la i bisimila. Voilà n b'i fɔ monsieur Ture. O diyara n ye kosɛbɛ. N bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo. O diyara n ye. I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na san 2023 sera a kuncɛyɔrɔ la. Bon ne yɛrɛ ye wasaden ye wasabulon kɔnɔ. Ne ka laɲini la ani n ka faamuyali la. Projet caman tɛmɛna anw fɛ yen. Na an jɛra n'a ye k'a fɔ ko ni projet ninnu donna ba la a bɛ se ka Mali bɔ dingɛ caman kɔnɔ. I n'a fɔ charte de l'Iptaguruma n'o ye bɛnkan ye ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Mali ni Burkina ni Niger ye. Donc n'an y'a o bɛnkan sɛbɛn in lawaleya parce que Mali kɛra jamana fɔlɔ fana ye min wasadenw y'a fɔ ko a ka kɛ ko olu fɛla ko don. Mali kɛra jamana fɔlɔ ye jamana min ye a voté. Donc an b'a ɲini Ala fɛ bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔna la laɲini minnu b'a kɔnɔ laɲini ninnu bɛɛ ka kɛ sabatifɛn ye. O tɛmɛlen kɔfɛ nin 2023 in kɔnɔna la min yɛrɛ kɛra fɛn ye n'o ye dususuma caman di maliyɛndenw ma o ye Kidali récupéreli ye Mali fɛ. Sabula an kun b'a dɔn a bɛ san caman bɔ Kidali kun tɛ Mali ka hukumu kɔnɔna la bilen sabula ni administration tɛ yɔrɔ min na écoledenw tɛ kalan kɛ yɔrɔ min na dugudenw bɛ yɔliyɔli la jamana kelen kɔnɔna la a kun bɛ dusumakasa se mɔgɔ ma. Donc san 2023 fɛnɛ kɔnɔ Ala ye latigɛ kɛ an ka armée sera ka don yen nɔ. Donc o fɛnɛ ye fɛnba dɔ ye mun diyara jamanadenw ye. Bon min ye ko ye minnu kan ka sigi ba la san 2024 in kɔnɔ n'olu kɛra majɛ ye an ka kuranko b'o la sabula an tɛ se ka 2023 fɔ
ka sɔrɔ an m'an da don Mali ka kuranko la kosɛbɛ sabula a ka gɛlɛn dɔɔni mɔgɔninfin ya hadamadenya tagabolo ye diɲɛ yɛrɛ n'a yɛlɛmacogo ye ko caman bɛ bi a tɛ se ka kɛ ni kuran tɛ n'i y'a jateminɛ n'i sera dɔgɔtɔrɔsobaw kɔnɔ a dɔgɔtɔrɔso baara mina ninnu tila bɛɛ ye kuran de b'a bɛɛ la baara n'i ko i bɛ écho kɛ n'i ko i bɛ radio kɛ n'i ko i bɛ dialyse kɛ ni hospitalisera accouchement fɛn bɛɛ fosi de tɛ se ka kɛ bi diɲɛ kɔnɔ ni kuranko t'a la donc an y'a jateminɛ k'a fɔ san 23 in kɔnɔna la degunba ye Mali sɔrɔ ka sababu kɛ kuranko ye donc san 2024 in kɔnɔ ale kan ka kɛ ale daminɛ kan ka kɛ wagati de ye solution bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo min na pour que ka kuranko sigi sen kan walasa malidenw yɛrɛ bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ transition in ka ko la sabula n'i y'a jateminɛ fɛn foyi tɛ ka maliyɛnw tɔɔrɔ bi fo n'a kɛra kuranko ye donc an b'an sigi ka bisigi fɛnɛ k'a fɔ ko ni san 2024 in daminɛ la ni ala sɔnna ma maliyɛnw bɛ kuranko ɲinina cogo min na basigi min ka don a la o bɛna don a la ni ala sɔnna ma o ni Kidal récupéré la o t'a bannen fo an bɛ laɲiniw la Mali administration ka se ye cogo min na sabula ni école minnu fermelen don u bɛɛ ka se ka dayɛlɛ kalandenw ka kalan kɛ administration bɛɛ k'a ka baara kɛ a baarakɛcogo la i n'a fɔ a bɛ ka kɛ Bamakɔ cogo min i n'a fɔ a bɛ ka kɛ Kayi cogo min na san 2023 fɛnɛ la il faut que an k'a dɔn k'a fɔ de ko hali bi mɔgɔ dɔw de b'a la ka bin walasa ni kɛlɛ bɛ se ka ban cogo min na san 10 nin kɔ degun Monsieur Touré a tɛ ban kalo kelen dɛ hali sisan ni allo Allô? Voilà. Allô? Allô? Oui, allô, Monsieur Touré. Oh, Hitler là. Voilà, moi, hali sisan nɔ bon n bɛ fɛ ka foli de kɛ dɔrɔn sabula hali sisan nɔ mɔgɔ dɔw de ni bɛ ka to a la walasa ka anw kumabɔ donc mɔgɔ ni tora Maliko in na ka daminɛ 2023 ka taa ala ka hinɛw bɛɛ la san 2024 ka kɛ san ye an t'a mɛn tuguni ko maliden kelen ni bɔnna k'a sababu kɛ Mali kumabɔli an b'o ɲini ala subahana wa taala fɛ wa min ye nin fɛn dannen ye ne Mayimuna Gajigo tɛna fɛti kɛ n tɛna taa fɛti kɛ n tɛna fɛti kɛ k'a da jamana yɛrɛ tagacogo kan m'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ m'a fɔ ko fɛti ma ɲi dɛ mais jamana bɛ lahalaya mun kɔnɔna la an bɛɛ lajɛlen k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an bɛ se ka ko mun organiser an ka yɔrɔ dɔw fa saya kuma dɔw ba sa kuma dɔw den sa kuma o kana kɛ dɔw ɲagari kuma ye an ka jɛ ka ni 31 2023 in an ka kɛ taasidiya ye ka se an ka martyrs ma mɔgɔ minnu tora Maliko la que ça soit civil ou militaire. Ayiwa o diyara i ni ce o la ayiwa k'an b'u fo an bɛ kayikaw bɛɛ fo ayiwa sisan an bɛna tulo kɛrɛ bɔ yanni an ka segin ka na kuma di an ka dunan ma an bɛna leseli dɔ lamɛn. Zach Prod. Neve arafo, neve bafo, neve fafo. Kasoma ufo, kakora ufo, kademba ufo. Kangafan ufo, kanyere fo, kufo, ufo. Adamade, kite foye mogoko. Nigara penye, kananyina moko. Mashallah, ni bigadi hapo wa mashallah, ni agena nina nega fa mashallah, mashallah, ni bigadi hapo wa mashallah, ni agena nina nega fa mashallah, mashallah. Tu sais, c'est pas facile, oui, tu le sais. Et on dit tant qu'il y a la vie, il y a de l'espoir, ça tu le sais.
sallallahu alaihi wasallam Muhammadu alaihi wasallam. Cheikh Ousmane Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fem se ka jen lafiya bi ani ka lafiya nga du kono na nga sigi dawla bendu mananga la je ka nyon tigamne ka yafa nyoma fem no temena ka ala wele fem no mena ala ko here di amma ani an ko bere jelema fem bi jen la bi bendu ala ka ben sabati ala ka mbebla sra manka ala kra boya kama solde ala rasul. Aywa mbalma halsa abe amba fo jemukan o kenede kan aywa sisan ambe sanga tanifla oni tanifla oni sanga bisaba oni bisaba ni duru temena ni wati keren na VOA soba kono no Washington DC so DC ambe se kana kuma di anga dunama anga dunan flana no monsieur Chambel Gimara ka bo Francis na lebe keren na sisan Bamako amina kuma dama yana anga kuma dama ka bismillah an balimakɛ Arzuma Togo fana bɛ nɛgɛjuru kan an bɛna kuma d'a ma yasa a ka se k'a ka hakilina fɔ an ɲɛna san nin bantɔla nin kan. Arzuma i ni wula. I ka kɛnɛ somɔgɔw bɛ di. Baasi foyi tɛ n na aw yɛrɛ don baasi t'aw la wa. An bɛ Ala tanu an bɛ Ala tanu i bɔra ka kɔrɔfɔ kan ye. Alhamdulilayi. Ayiwa kuma b'i bolo i bisimila. N bɛ fila jɛnɛ fɔ. Ka tila ka Ala deli Ala ka an ka jamana basigi hali sisan. Amina. An ka sɔrɔdasi minnu fanyana 2023 kɔnɔ an bɛ Ala deli Ala ka yafa o ma Ala ka o jigiyɔrɔ ɲɛ. Amina. Ka tila ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔ hali sisan Ala ka jamana ta fanga d'a ma. Amina. Modibo n'i ko koba minnu kɛra san 2023 kɔnɔ. Mohamed Dodo Modibo tɛ. Mohamed Touré. San 2023 kɔnɔ o ye koba min ye i n'a fɔ an ka kɛlɛkɛdenw donna Kidali. Ka ta o la i n'a fɔ MINUSMA tagali. Donc olu ye kobaw de ye. O la an bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔ hali sisan. Diyara n ye. O kɛra mɛ a tɔ fana bɛ hali sisan. Modibo nin wagati na san 2023 kɔnɔ a ko. I bɛ hakɛ to Mohamed Touré de don. Arzuma. Arzuma i tulo bɛ n na. Mohamed Touré de don Modibo tɛ. Ni y'a siɲɛ fila awɔ Mohamed Touré de don Modibo tɛ i y'a mɛn. Oui, Mohamed, oui. Ayiwa kuma b'i bolo t'a fɛ. Awɔ donc an bɛ o fɔ ka minnu don an ka sɔrɔdasi minnu donna Kidali o ye koba ye ani MINUSMA tagali o ye koba ye. Donc an bɛ Ala deli Ala ka basigi na. Ayiwa sisan an bɛna kuma di an ka dunankɛ ma n'o ye Chambel Gimbara ye ka bɔ Paris. Chambel i ni wula. I ni wula Mohamed n b'i fɔ ka. Allo Chambel i tulo bɛ n na. Allo Mohamed n b'i fɔ. Chambel i tulo bɛ n na wa. Awɔ ne tulo b'i la e tulo bɛ ne na. Allo Chambel i tulo bɛ n na. Allo i tulo bɛ n na wa. Ne tulo b'i la ayiwa i bɛ hakɛ to ayiwa sisan an bɛna an ka balimakɛ Chambel Gimbara bisimila ale ye kunnafoni dila ye ani kunnafoni gafe sɛbɛn n'o ye Journal du Mali o ka bɔ Faransi kɛrɛnkɛrɛnnen a bɛ Bamako sisan ayiwa Chambel i bɔra ka kɔrɔfɔ kan mɛn an bɛ ka kuma koba minnu kɛra san 2023 kɔnɔ ani jamanadenw ka haminako n'u sago n'u b'a ɲini olu fɛ yala mun de kan ka kɛ furancɛ fanga nin ma bolo ka fɔlɔya u ka baaraw la laɲiniw na san kura natɔ la nka kuma kelen fana fɔra sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ Mali ka cidenjuru sira fan fɛ gɛlɛyaba de donna a kɔnɔ ni san 2 ninnu na kɛrɛnkɛrɛnna ɲina n'i y'a lajɛ Mali ni Faransi Mali ni Côte d'Ivoire Mali ni kɔsa na Algérie nka e bɔra Faransi kɔsa na ka na i bɛ Bamako ye e bɛ se ka mun de fɔ o yɔrɔ fanfɛla la cidenya juru sira fɛ n'o ye diplomasi ye Mali jɔyɔrɔ majɛ mun kɛra o ka baara hukumu kɔnɔna na kabini furancɛ fanga nin sigira kɛrɛnkɛrɛnna ɲina yɛrɛ
e mun de kɔlɔsi i bɛ se ka mun de fɔ an ye o yɔrɔ fanfɛla na san 2023 kɔnɔna na i bisimila. Mohamed n b'i fo k'i waleɲuman dɔn ka VOA lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo n'aw tulo bɛ n na kosɛbɛ nka siga t'a la ɲinan san bantɔla in na ko caman tɛmɛna Mali jamana kɔnɔ Mali n'a sigiɲɔgɔn jamanaw cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n da bɛna maga yɔrɔ min ma o ye Faransi ta ye. Faransi ta kɔni bolofa b'a kan ka sabu la bɛnbaliya kɔni ɲɔgɔn ɲana ni fila tɛ a ɲɔgɔn ɲana kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ wa don o don a bɛ k'a fɔ ko sɔ bɛ da fa don o don dɔw kura wɛrɛ bɛ ko ka fara kan. An bɛɛ lajɛlen kan ka jate minɛ Faransi kan ka jate minɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali kan ka jate minɛ k'a dɔn k'a fɔ Maliden fanba ni Kɔnɔwara bɔra la sigilen bɛ Faransi de. Faransi fana kan ka dɔn a ka nafa sɔrɔ sira b'a ka jamana Mali de kɔnɔ ka tɛmɛ jamana caman kan ni Senegal ni Côte d'Ivoire bɔra la farafinna tile bi yan fan fɛ. O kumana nin bɛɛ kama ni jamana fila in kan ka sigi ka fɔ kɛ damu ye ka ɲɔgɔn faamuya ka hakilina ka filen biri filen kɔnɔ yasa ayiwa kunbɛnw bɛ se ka kɛ cogo min na u ka gɛlɛya la gɛlɛya fosi tɛ yen k'o tɛ ban sigi ka fɔ la k'o tɛ ban kuma na. Ayiwa i bɛ to nɛgɛjuru kan an bɛna kuma di an balimamuso Mariam Traoré ma. Mariam i ni wula. An bɛ tere i ni wula. I ni ce i bisimila. Ayiwa an bɛ foli kɛ ka hakɛto ɲini kɛ fɔlɔ kan tɛ sɔn bawo mura ni fiɲɛ bana min bɛ o kelen don ka an bɛɛ lajɛlen sɛgɛn. Ne bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ fɔlɔ ka ɲɛsin an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ma. Kan 2023 k'a daminɛ janvier kalo la ka se décembre la ko caman baw de tɛmɛna Mali kɔnɔ i n'a fɔ a tɛmɛna diɲɛ ɲɛfɛ cogo min na. Awa mɔgɔ caman da sera gɛlɛyaw ma ɲɛ tɛna se k'olu kan bilen ka dugawu don kɛ Maliden bɛ diɲɛ fan o fan Mali kɔnɔ i n'a fɔ Mali kɔ kan Ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye. Awa minnu tora jamana kungo la Ala ka lahara sɔn sumaya u ye. Ni koba minnu kɛra Mohamed n ye jateminɛli kɛ a la VOA Bambara kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye an yɛrɛ ka cakɛda so ye an ye baara caman kɛ an n'an baarakɛɲɔgɔnw minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O sen fɛ ne ta ye folikan ye ka Nama Jara fo sankura hɛrɛ Ala k'a di an ma VOA Bambara ka lasigiden don Dakar a n'a nana Mali kɔnɔ Tijani Ouedraogo ka se Alexis n'o ye an balimakɛ Jeni Kalanberi ye ka bɔ Segukaw fɛ yen an b'ale fo. Lamsa Sangare Kati, Shaka Traoré, Mohamed Danyogo, Mariam Kouyaté, Abiba Nankon Traoré, Zena Chiro, Awa Bamba ma Sigaso Kaufe kosɛbɛ n'an taara Burkina an ma ɲinɛ Bobo Dioulasso Alidu Ouedraogo Jayi Sanu Ouagadougou Lamine Traoré Kader Traoré lakaw ka ca an yɛrɛ fɛ yan an bɛ foli se Keyatu Traoré ma Madame Ɲɛntaw Modibo Dambele Bakasi Kura n'o y'an ka ɲɛmɔgɔ ye e yɛrɛ Mohamed Touré ayiwa ka foliba di foli min tɛ kɔtigɛ Cheikh Thierno ma bawo baara ni fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ laban si kɔ cɛjan de tigɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ san caman tɛmɛnen ninnu na ka baara n'a ka cɛsiri o bonyana kosɛbɛ an ka programme ka ɲɛtaga la donc an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye an da sera min ma an ma se min ma Ala ka san 2024 n'o ye 2024 ye na hɛrɛ la ka tɛmɛ hɛrɛ la Maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ k'a fɔ aw ye k'aw ni ce Ala ka san wɛrɛ jira an na. Ayiwa ka fara Mariam ka foli kɛrɛnkɛrɛnw ma an ka foli bɛ ka taa Cheikh Mega ma n'o ye Ɲafunke Maimuna Moro Tombouctou Aluseni Aljeji Tombouctou Mamadou Bokoum Mopti Makital n'o ye Iwaru ye ani an balimakɛ wɛrɛ fana minnu bɛ Gawo ye n'o ye Boubacar Touré ka fara Abdul Nasir Mega kan ani maa caman wɛrɛ bɛ yen minnu b'an dɛmɛ an ka baara na su ni tile a kɛra Malikura ye a kɛra Tabale ye a kɛra an b'a fɔ ye an ka foli bɛ bɛɛ a kɛrɛnkɛrɛnna ka se Mali jamanadenw minnu bɛ jamana kɔnɔ ani kɔ kan an lamɛnbagaw bɛɛ ma sisan an bɛ segin ka na kuma di Alexis Kalambre ma yan'an ka Chambel ta tuguni Alexis i bɔra ka kumakanw mɛn sisan i tulo bɛ na Alexis Nkilo bila. Ayiwa i bɔra ka t'a fɛ kuma b'i bolo Alexis. N b'a fɛ ka n da don fɛn Chambeli yɔrɔ fila fɔ o ye bɛnbaliya minnu bi ani
a bɛɛ yɛrɛ tɛ bɛnbaliya ye dɔw ye disons fɔ ɲɔgɔn kɔ ye a fɔlɔ o ye an ni Faransi a kɛra cogo o cogo tiɲɛ fɔ teri ye tɛ teriya sa ayiwa a kɛra cogo o cogo don dɔ la an na ɲɔgɔn sɔrɔ mais a yann'o cɛ tiɲɛ don a kun ka kan bɛɛ ka i sɛbɛ fɔ tɔ kelen a filanan fɛnɛ ye ani Algérie cɛ ayiwa ni bamanan ko ni ko an ka sigi kɛ ko an ka kɛlɛ kɛ ayiwa maa ni sigiɲɔgɔn ka fɔ ɲɔgɔn kɔ o ye k'a fɔ ko bɛɛ kɔnɔ jɛlen don jagoya don waati dɔw la bɛnbaliya ka na nka fɛn jugu tɛ ne hakili la min yɛrɛ la an bɛ transition ɲɛmɔgɔw fo ka tugu fɛn o fɛn tun b'a fɛ ka dɔgɔ don da kɔrɔ u ma sɔn a ma yɔrɔ dɔw tun y'a fɔ ko u bɛ taa fɛn na Algérie ambassade min Mali la k'u bɛ taa yen transition mɔgɔw ma sɔn a ma ne fɛ o ye hakilina ɲuman ye ka tugu u ye fɛn kɛ an ma jɛ ni min ye an y'a fɔ nka a tɛ tɛmɛ o kan fɛn caman b'a ni ɲɔgɔn cɛ min b'a to an tɛ se ka se yɔrɔ dɔ la min b'a to an kɛlɛla cogo o cogo a tɛna kɛ cɛnni fɛn dɔw la nka tiɲɛ don ni an ye an fɛta fɔ ɲɔgɔn ye sigi bi kɛ o kan sigi bi ja o kan ka tugu bɛɛ bi bɛɛ sɛbɛ dɔn bɛɛ bi bɛɛ danyɔrɔ dɔn nka an tɛ se ka dan o ma an tɛ se ka bɛɛ kɛlɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw b'a la k'a fɔ sisan mun de kan ka kɛ ayiwa caman da sera dabaliw ma minnu kan ka kɛ san kura la ne fɛ an ka ɲini ka an ni mɔgɔ caman ka bɛn o nafaba bi an yɛrɛ kan a nafaba dɔ fɔlɔ ye sanni feerew sira fɛ n y'a dɔn tuma la bɛɛ da sera gɛlɛya ninnu ma gɛlɛya caman ye sanni feere gɛlɛya ye ka tugu ni bɛnba ti ni mɔgɔ cɛ a b'a to u t'u ɲɛ tugu fɛn caman kan ne fɛ an ka an jija ka bɛn tɛmɛ an ni mɔgɔ caman cɛ min ka gɛlɛn dɔrɔn i k'i sɛbɛ fɔ i k'i sɛbɛ ka dɔn ani i bi sɔn min ma i tɛ sɔn min kan an ka sigi kɛ ani an ka jɛ kɛ o kan kosɛbɛ o diyara an ye kosɛbɛ ayiwa sisan an ka foli fana kɛrɛnkɛrɛnya an b'o lase an balimakɛ Modibo Keyita ma n'o ye an ka lasigiden ka bɔ Nara ani fana an balimakɛ ka bɔ Bamakɔ n'o ye Saka Tarawele ale bɛ kunnafoni d'anw ma farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na an bɛna kuma d'ale ma kɛrɛnkɛrɛn na sisan a bɛna kuma san kɔnɔna na mun de kɛra farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan ye bakuruba la Saka Tarawele i ni wula Mohamed Touré inula i ni ce ayiwa kuma b'i bolo an bɛ san bantɔla la a to taara tile kelen nka e yɛrɛ mun de kɔlɔsi farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na ko caman kɛra san kɔnɔna na n'i y'a ta fana k'a lajɛ Mali jɔyɔrɔ farafinna gun kan ani duniya fantan naani na i bɛ se ka dɔ fɔ an ɲɛna a kɛra denmisɛnnin kunda walima a kɛra musow ka senatolantanw ni cɛw ka senatolantan fana hukumu kɔnɔna na kuma b'i bolo. An bɛ lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen fo ka f'u na u samɛ samɛ. Diyara an ye kosɛbɛ. Ala ka san caman jira an na Ala ka 2024 kɛ Mali ka san ye diɲɛ san ye farafinna san ye ka hɛrɛw caya an ka jamana kɔnɔ ka jamana basigi. N'i ye ɲininka san bakurubaw la min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ta fanfɛla ko fɔ an b'a daminɛ fɔlɔ ka fɔ ɲinan ka n'o ye Coupe d'Afrique ye n'o ye senatolantan ye cɛ kɔrɔbaliw farafinna gun kan i y'a fɔ cogoya min na Mali ye qualification sɔrɔ Mali bɛna ye o kɛnɛ kan Côte d'Ivoire kaw fɛ yen sɔɔni dɔgɔkun fila dɔrɔn bɛ tɛmɛ an bɛ kɛnɛ kan o ye san bakuruba dɔ ye farikolo ɲɛnajɛ bunabun kan o ye hɛrɛ ye farafinna jamana bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛba min kan ni Mali yera o fana ye o ka ɲi kosɛbɛ ka Mali senatolantan ɲɛmɔgɔw fo ka senatolantanw fo ka supporters fo ka malidenw bɛɛ lajɛlen fo o la ka da kan mɔgɔw y'u cɛsiri kosɛbɛ Mali ka se ka ye kɛnɛ kan n'an bɔra yen
koba dɔ tɛmɛna sisan o koba bɛ tali kɛ farafina diɲɛ sakɛ diɲɛ ɲɔgɔn kunbɛba n'o bɛ sirantolantan ko fɔ halisa sirantolantan denmisɛnw minnu si ma tɛmɛ san 17 kan n'an ko kadi coupe du monde U17 Mali bɔra ka jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ diɲɛ bɛɛ diɲɛ jamana 24 cɛma Mali de ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ o ɲɔgɔndan tana Indonésiekaw fɛ yen o yɛrɛ kun cɛla décembre kalo tile 2 tɛmɛnen o ye koba dɔ ye koba wɛrɛ bɛ yen o bɛ fɛn ko fɔ basketi bola sanfɛ celu ko fɔ o kɛra bal n'an ko basketball Africa League n'o ye farafina sanfɛ celu basketi club minnu bɛ seba sɔrɔ Mali club kelen tun b'o olu cɛma n'o ye Stade Malien ye o ɲɔgɔndan kɛra ɲinan san 2023 in na Uruguaynakaw fɛ yen Stade Malien ye jɔyɔrɔ belebele sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a ma jɔnjɔn ta o ye hɛrɛ ye Mali basketi fana ma ka fara o kan tuguni Mohamed Touré an bɛ taa balontan n'o ye sirantolantan ye o hukumu kɔnɔna na Mali yiriba farafina yiriba a ka diɲɛ yɛrɛ yiriba n'o ye Salif Keita ye Domingo ale kɔni miniji dɔgɔyara ɲinan san kɔnɔna na o ye koba dɔ ye Mali bolo o ye koba ye farafina ka da kan ale de kɛra farafina ballon d'or fɔlɔfɔlɔ ye a ye Yaoundé Sahel sisan n'o ye CAN Coupe d'Afrique o finali ye ale fatura ɲinan an bɛ se ka fɔ ko o kɛra ko ye jamana kɔnɔ min ye mɔgɔ dusukun kamikami kosɛbɛ hali sini ma o kumaw bɛ fɔ an ka jamana kɔnɔ o bɛ fɔ diɲɛ fan caman fɛ donc bakuruba la an bɛ se ka nin de fɔ fɔlɔ min bɛ tali kɛ kobaw kan. Ayiwa nin diyara n ye kosɛbɛ an ka foli bɛ Saka i sanfɛ fana ayiwa sisan an bɛ segin ka na an ka kɛnɛ kan yanni n ka kuma di n ka dunan ma an bɛ foli kɛ an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ni ayiwa politiki ayiwa ɲininikɛlaw n'o ye Dr Ali Tunkara ye Monsieur Agibou Bouare fana an ka foli b'a ale ni Boubacar Bokoum Tamani Bokoum ka fara Nuhu Togo kan ani caman wɛrɛ an ka foli b'u ye fana ka ɲɛsin an ka lasigiden min bɛ Buwake n'o ye Aisha Jara ye sisan an bɛna taa New York an balimakɛ Abu Dramane Jara Traoré ne yɛrɛ ko Jara a bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula ni bila jaraw cɛla bi dɛ ayiwa i bisimila Alex b'an bolo yan ani Monsieur Chambal olu bɛɛ bɛ an bolo yan Chambal ni Alex ka kuma bɛ n ka foli b'u ye komi ko fɛn tɔ man ca an kɔni bɛ dugawu kɛ Ala ka bolo ma ka baara la ka san hɛrɛ d'an ma amina rabi mais mana Mali kan ne b'a se ka dɔɔni fɔ diɲɛ yɛrɛ taabolo kan bɛɛ ko ka kidali fɔ mais ne yɛrɛ bɛ min fɔ min diyara ne ye o ye Malien patriotisme minnu donnen bɛ Malien dusu la bi bi in na surtout jeunesse o fɛnba ye ne bolo kosɛbɛ o ye falenba ye diɲɛ yɛrɛ de ferekelen don donc an b'an cɛ de siri ni baara bɛ kɛla a dafalen tɛ se ka kɛ kelen ko dafalenya o ye Ala de ta ye an bɛ min fɔ dɔrɔn an k'an cɛ siri parce que diɲɛ ferekelen an yɛrɛ bɛ Amérique yɛrɛ min bi bi in na yan yɛrɛ n'a ferekela ka tɛmɛ nin kan cɛ ka dɔnkili la a tɛ se ka u ye a fɔ an ka maire ye Ala minɛ ka services sociaux baara dɛmɛ min bɛ kɛ minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ la ka taxe sara olu tigɛ ko kɔlɔlɔ min bɛ an kuma ka taa man ca an tɛ ka don a la ka na fara Ukraine kɛlɛ kan ka na fara Bani Israël ta problème Palestine ta kan o bɛɛ de kɔlɔlɔ bɛ sela diɲɛ ma anw tun ye jamana ye a bɛ fɔ min ma kɔgɔji t'an da t'an bolo ni baara bɛ ka kɛ an ka ɲɔgɔn tɛmɛ ka baara kɛ an ka fara misɛnyali ni ma parce que diɲɛnatigɛ yɛrɛ la fo i ka da i yɛrɛ de la min bonya min ka di ne ye bi an dara an yɛrɛ la et puis ka se ka courage sɔrɔ ka kuma dɔw fɔ ni mɔgɔw tun ma courage sɔrɔ ka ko dɔw kɛ diɲɛ tun an tun tɛ se nin yɔrɔ an bɛ yɔrɔ min na bi bi in na bon f'i ka risque dɔw de ta Ala yɛrɛ y'an da k'a da kabini k'o daminɛ an tɛ se ka nin kɛ fo ka maliyɛn ka bɔ a ka dictionnaire de la impossible n'est pas malien an k'o de bɔ an ka dictionnaire la quoi ka baara kɛ an k'an cɛsiri ka baara kɛ an k'a fɔ an tɛ se ka nin kɛ nin t'a tuma ye nin t'a tuma ye e b'a bila la jɔn ye an ka progéniture an denw n'a mɔdenw an t'a dilan i tɛ ɲɛ sɛ bo min cɛli kɔ k'i ka a cɛ yanni sɛw k'a jɛnsɛn an b'a fɛ k'a fɔ toujours non k'a to k'a nin t'a tuma ye
vraiment tɛ na ka tan fɛ me foli da i yɛrɛ ma monsieur Touré ni baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ diyara n ye kosɛbɛ ala ka bolo mɛn a ka baara la a bɛ ka jamanadenw ladɔnniya cogo min na ɲɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni parti pris a tɛ mɔgɔ si ka côté la a bɛ tiɲɛ de sira fɛ hali bi ala ka jamana basigi voilà ne b'o de fɔ ayiwa o diyara n ye kosɛbɛ ayiwa sisan yan'an ka kuma di an ka dunan ma an balimamuso Memuna Tunkara ka bɔ Bamako ale bɛ nɛgɛjuru kan an bɛna kuma d'a ma a ka da fila fɔ an ɲɛna yan'an ka kuma di Alex ni Alexina Memuna i ni wula ayiwa an ko an tɛna nin jan kuma ni jɛmukan nin kɔnɔ kun cɛ ka sɔrɔ an ma kuma di an balimamuso Memuna Tunkara ma ka bɔ Bamako ayiwa san bantɔla don ko caman kɛra ɲina ayiwa majɛw dɔ fana b'a la nka e yɛrɛ hakili la fanga min bɛ Mali kunna sisan n'o ye furancɛ fanga u kan ka laɲini jumɛn fɔlɔ san kura nata la dakuru ɲɛ kelen kuma b'i bolo o diyara n ye i Ture n bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo k'a ko arajo fo ka san kura ala ka hɛrɛ caya amina rabi amina i ye ɲininkali min na diyara n ye parce que c'est vrai san ko caman kɛra san kɔnɔ y'a dɔn caman y'o fɔ n tɛ segin o kan mais gɛlɛyani dɔw bɛ yen ma d'a la n'o gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ ne bɛ fɛ u k'u ɲɛsin o kɔni ma san kura natɔ san ma nɔgɔya dɛ san ma nɔgɔya a ma nɔgɔya sur le plan économique sɔrɔ ta fan na peut-être bɛɛ ma a ta cogoya kelen na ne yɛrɛ misali di ne yɛrɛ bɛ baara min na n'o ye kɛnyɛrɛ ye a ma nɔgɔya an kɛnyɛrɛ ye mɔgɔw bolo dɛ contrat annulé la ko caman kɛra a gɛlɛyara an bolo a tun fɔra ko kuma dɔ la dɔw nana n ɲininka ko farankɛlamɔgɔw ko k'u bɛna dɛmɛ don minnu gɛlɛyaw sɔrɔ parce que politiquement décision minnu taara k'u bɛna dɛmɛ don an ma dɛmɛ ye mais a bɛ se ka kɛ dɔw ye dɛmɛ ne kɔni m'a ye ne ni ɲɔgɔnna caman parce que ni dɔw bɛ baro kɛ m'a dɔn ni u bɛna segin o kan san natɔla u ka jateminɛ kɛ u ka investigation ba kɛ min ni dɛmɛw ka kan kuma dɔw la dɛmɛw ka tilen olu ma n m'a fɔ k'a ma ɲi dɛ mais je pense que dɔ y'a jɛ a da jɛngɛnna dɔɔnin ayiwa i ni ce o la filanan ne bɛ fɛ u k'u ɲɛsin sécurité c'est vrai yɔrɔw comment on appelle on a réussi à récupérer des parties du territoire. Maintenant, si on veut consolider, c'est-à-dire qu'il n'y a qu'à question. Baru be bara la, on continue au baraye. Il y a ça au milieu, tu vas voir faut assis non, au koni ango tubarkala in koni ka sinsin ali ka ta fait sans vrai kanye chou. Aywa. La élection ko en Ukraine, la en fait élection an bɛ se ka na avancer élection kuma kan parce que o fana kun laaru dira u fɛ ne kɔni fɛ olu k'an k'u ɲɛsin olu ma. Ayiwa n balimamuso i ni ce o la an ka foli b'i ye i sanbe sanbe an bɛna kuma di an ka dunanw ma sisan ayiwa yanni n ka kuma di Alexis ma Campbell e ka kuma laban ye jumɛn ye ka ɲɛsin jamanadenw ma dakuru ɲɛ kelen na. N ka kuma laban ye min ye o ye ka bɛɛ fo ala ka sankura hɛrɛ da ni jamanaden bɛɛ lajɛlen ma ka 2024 kɛ hɛrɛ san ye bɛn san kelenya san gɛlɛya minnu kɛra 2023 an ka se ka bɔ o gɛlɛya ninnu kɔnɔ ka u fura sɔrɔ u la ka hakilijakabɔ k'u kan tiɲɛ yɛrɛ sira la an bɛ se ka bɔ cogo min na ala ka Mali dɛmɛ ala ka Mali kisi ala ka Mali tanga ala ka jɛmɛ. Amina. Alexis kuma b'i bolo. Ayiwa ka fara minnu kumana kan o ye ka dugawu dɔ ko ala ka sankura kɛ Mali ka san ye ala ka an ka sɛgɛnw ni an ka tɔɔrɔw nafa di an ma tɔnɔ di an ma bamananw ko maa ɲɛ i yɛrɛ ayiwa e yɛrɛ hakili la élection ko ni a bɛna e yɛrɛ bolo dakuru ɲɛ amina e yɛrɛ bolo sankura min bɛ na kalata ko ni a fɔra cogo min na a bɛna ɲɛ sɔrɔ wa. Ayiwa bɛɛ kɛn bɛ ka i tulo kɛrɛbɔ sigi ka lamɛnni kɛ k'a lajɛ mun bɛna fɔ ka tugu ni a jati minɛ min kelen min fɔra an ye o ye k'a fɔ ko président Kalata bɔra dɔgɔkɔrɔ nka fɛn ɲa dɔ sini su kɔni an ka président bɛna kuma an fɛ an bɛna lajɛ ni a da bɛna se nin yɔrɔ ma. Ayiwa i ni ce o la an ka foli b'aw ye a n'an lamɛnbagaw bɛɛ ma nin bɛna dan sigi an ka bi jɛmukan na jɛmukan lamɛnna aw balimakɛ Sɛki Cero fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ juru tun b'an balimamuso Sayida bolo ni jɛmukan lasara aw ma ne yɛrɛ
Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔw la aw k'an bɛn sibiri wɛrɛ an ka sanbe foli bɛ ka ɲɛsi an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ni ce Ala ka hɛrɛ nati jamana kɔnɔ ani duniya fantan naani kɔnɔna na. Wele niño si debi kono babunya hae jolo kari debi kono bajaya Wele niño si debi kono babunya hae jolo kari debi kono bajaya Wele niño mune debi furu muso masumaya olo densaya obi furu muso masumaya